Bon, ni n ye min ɲininka ko ka bɔ Afiriki yan ka to farancɛ jamanaw la, jamana kɔfɛ kɔgɔji kan, ko bɛ taa garijɛgɛ ɲini ani nafolo ɲini la, k'o bɛ cogo di? Seykhul Islam Bun Taymiya, Majmu Fatawa al Kubra, Fatawa al Misriya, o fana n'a ka majmu min ye jiju 35 tɛ kelen ye. U b'a fɔ nin ma Majmu Fatawa al Kubra. A y'a fɔ a kɔnɔ, a ko ni mɔgɔ o mɔgɔ yɛlɛla ji kan, yɛrɛnankanfɛn kɔnɔ, yɛrɛnankanfɛn min kaaliba ka caya mɔgɔw bolo, n'i donna nin na, ni Ala de m'i tanga k'i kisi, i bɛ se ka to ji la. A ko ni mɔgɔ o mɔgɔ yɛlɛnna baji kan ni o yɛlɛnna cogo de, a ko Ala ka an n'u tanga, Ala ka n'u kisi, a ko n'i tora baji la, e y'i yɛrɛ dɛmɛbaga de i yɛrɛ fagali la. E y'i yɛrɛ dɛmɛbaga i yɛrɛ fagali la. A tɛ fɔ e ma ko seyidusu dɛ, parce que e ye yɛlɛnankanfɛn min ta, Ala sɔsɔ de don. I kɛra i yɛrɛ dɛmɛbaga ye i yɛrɛ fagali la. Seykhul Islam Bun Taymiya y'a fɔ nin cogo la. Ni mɔgɔ min yɛlɛnna ji kan yɛlɛ cogo kan, yɛlɛ cogo min kaaliba n'i bɛ to a la de, a ko i yɛrɛ de yɛrɛ dɛmɛ yɛrɛ fagali la. A y'a misaliya ɲɔgɔnna fɔ burusuw la, mɔgɔ minnu bɛ yen, ayiwa, ni sa b'u bolo, u bɛ sa dulon u yɛrɛ kan na, ko sa fura bɛ olu bolo. A ko ni mun n'a ɲɔgɔnna, ni mɔgɔ min ye sa minɛ wala k'a to ka meleke yɛrɛ la, a b'i bolo i bɛ tulon kɛ na, a y'i k'i sara, i yɛrɛ yɛrɛ dɛmɛ yɛrɛ fagali la. Donc a bɛ ninnu fɔ, an bɛ min fɔ nin ɲɔgɔn ye dɛ, ji taali min filɛ nin ye, u tɛ taa jihadu la, u tɛ taa dɔɔni ɲini la, foyi tɛ taa ɲini ni diɲɛ tɛ. O diɲɛ yɛrɛ, i man n'a sɔrɔ, i man t'a sɔrɔ, a i man ni ne t'a ɲini haramu la, i ma ni Ala nin bɛ yɔrɔ la n'a ɲini halala la, o bɛ nin ko fila de na. Donc ni mɔgɔ min ma yɛlɛ ji la, ji kan, an bɛ min f'u ye, ni mɔgɔ o mɔgɔ yɛlɛnna nin ji de kan, i sara a kɔnɔ, i sara a la, i kɛra i yɛrɛ dɛmɛbaga i yɛrɛ fagali la. Mun na an t'a fɔ? Mun na m'a fɔ k'a tile i y'i yɛrɛ faga? Parce que dɔnnikɛbaaw ko nin n'a ɲɔgɔnna, a tigi ma yɛlɛ ji in kan fana pour a ka sa, o tɛ, ale yɛlɛnna k'a ka kisi de. O de y'a to dɔnnikɛbaaw ka kuma nacogo kɔlɔsi kosɛbɛ. O de y'a to Seykhul Islam m'a fɔ direct i ye yɛrɛ fagabaga ye, a ko i kɛra i yɛrɛ dɛmɛbaga ye i yɛrɛ fagali la, parce que e ma yɛlɛ fana pour i ka sa. Ni mɔgɔ min ye fɛn dɔ marafa tile a yɛrɛ la pour a k'a yɛrɛ faga, sara, nin ye mun ye? Yɛrɛ fagara. Mais e ma don ji in kɔnɔ pour i ka sa, e donna i ka tɛmɛ de, i ka kisi de. Mais n'i tora a kɔnɔ, i ma, n t'a fɔ i yɛrɛ faga dɛ, i kɛra i yɛrɛ dɛmɛbaga ye i yɛrɛ fagali la. Dɔnnikɛbaaw y'a nati nin cogo la. Ni min ma yɛlɛ, an bɛ nin f'u ye. Et puis tɛ compter komi seyidusu. Ni silama de ye dɔrɔn, ni tora ji kɔnɔ, silamasu de ye, duwawu bɛ k'i ye, sali bɛ k'i kan. Silamasu de ye, an bɛ duwawu k'i ye, an bɛ sali k'i kan. Yomalikama dɔ, e ka ko tɔ bɛ ni Ala cɛ. O la n ye karamɔgɔ dɔ ye, a ye nin jaabi, a ka jaabi cogo in diyara n ye kosɛbɛ. Ale y'a jaabi cogo di? Ne y'a jaabi cogo min, a m'a jaabi. Ale ko ni mɔgɔ o mɔgɔ donna ji la, e ma yɛlɛ fɔlɔ dɛ, mais ni e ko e bɛ taa ji de kan, anw b'a fɔ n'i donna, i yɛrɛ faga. An b'a fɔ i ma i ye yɛrɛ fagala de. A ko mais ni mɔgɔ minnu tora la kaban, an tɛ dusukasi fara dusukasi kan, an bɛ duwawu kɛ wulu ye, an bɛ duwawu kɛ wulu ye, Ala bɛ yafa olu ma cogo min, silamɛw de don, an bɛ duwawu k'u ye, parce que u tora ji la. Ni an tora k'a fɔ olu ye k'u y'u, olu y'u yɛrɛ faga, yɛrɛ fagalaw de don, seyidusu tɛ, baraji t'i ye. Bon, a ko an ye dusukasi fara u ka mɔgɔw dusu kasira, n'an sagira ka nin fɔ u ka su ye fana, dusukasi fara dusukasi kan. A ka kuma in sahalen don, a ka ɲi. Ni ma yɛlɛ, an b'a f'u ye, ni yɛlɛla ka ni sara, i kɛra i yɛrɛ dɛmɛbaga yɛrɛ fagali la. Ɛ i tɛ compter seyidusu ye fana. Mais ni minnu tora la kaban, an bɛ duwawu kɛ olu ye. Silamasuw de don, minnu ye silama ye, u la silamasuw de don, an bɛ duwawu k'u ye, Ala ka yafu ma, Ala k'u ka jurumu yafu ye. Taali sen fɛ, sen kan, minnu bɛ cɛncɛn fuga kan, n y'o fɔ kutuba kɔnɔ maa jiba in. U ko ni nafolo ɲini, dɔw b'a ɲini kosɛbɛ fo u bɛ don taamaw la, taama minnu ye dansenw ma. N m'o fɔ kutuba kɔnɔ, Buna Rajaba b'o fɔ. O sensen fuga b'o la, i bɛ kungo kɔnɔna ta, kungo kɔnɔna min ji tɛ yen, foyi tɛ yen, dumuni t'i bolo. Minɔgɔ ni kɔngɔ bɛ dɔw faga sɛnsɛfuga in kan ye, dɔw kungo kɔnɔ fɛn b'u dun. Donc aw bɛ taa bila mɔgɔw dɔ ka kungo kɔnɔnaw na, parce que kungo kɔnɔ burusumɔgɔw dɔ bɛ yen, ciden ko alijafa, dusukun ja b'u la ka tɛmɛ duguba mɔgɔ kan. U bɛ taa bɛn kungo kɔnɔ sigibagaw dɔ ma, u ka n'i jɔlen ma ka marafa ci i la k'i faga yɔrɔnin kelen dɔw bolo, ka muru turu i la k'i kɔnɔ fara i tɔɲɔgɔn jɔlen ɲɛna, a t'u bolo foyi ye, parce que burusu sigibagaw dɔ bɛ, ciden ko dusukun jalen don. O dɔw fana b'u tugu sɔrɔ yen. Donc a bɛɛ ye danger ye ni kataru in de ye. N'i taara kungo kɔnɔna ka kungo kɔnɔ janjo ta min y'i ma kataru ye, ji tɛ e bolo, dumuni tɛ e bolo, e tɛ yɛrɛnankanfɛn ka i se, a bɛɛ ye ko kelen de ye. N'i sara a la, i kɛra i yɛrɛ dɛmɛbaga i yɛrɛ fagali la, k'a sɔrɔ sali ma kɛ foyi fana kama ni diɲɛ ko tɛ. An bɛ Ala deli, an ka jamana, Ala k'a diya, komi an ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ cogo min, a ko jamana in bɛna diya, tunkaranke bɛ dɔgɔya. An bɛ Ala deli, a fule ka nin kuma min fɔ, Ala ka barika don a la, Ala ka ka kuma in sabati, ka barika don a la. Nin jamana in ka se ka sisote ni baaradaw dayɛlɛ, jamana in ka diya. Aa, maliyɛn sɛgɛnna dɛ, maliyɛn sɛgɛnna nafolo kɔfɛ dɛ. Saya modɛli ni gɛlɛya sugu ni tɔɔrɔ sugu bɛɛ bɛ maliyɛn sɔrɔ nafolo kama. Mais a fana kun ye mun ye? N bɛ n bangebagaw balo, fɛn wɛrɛ m'u fana don a la dɛ. N ka sinji ni n ka balimaw, an bɛ ɲɛnamaya cogo min na, baara tɛ jamana kɔnɔ, nafolo sɔrɔ sira sigi sira jamana kɔnɔ, ni n ma taa kɔfɛ dɛ, n ba fule, n fa fule, n b'u balo cogo di? O de fana ye mɔgɔ bɛɛ bila ka taa tunga la dɛ. Ŋaniya ɲuman in ni sinji balo ni balima balo ani n fa balo, n fa kɔrɔ balo, n balimaw baloli, n ba baloli, o de ye mɔgɔ bila la koyi. Ni baara tɛ jamana kɔnɔ, an bɛ Ala deli, Ala ka baaradaw dayɛlɛ jamana in kɔnɔ, ka jamana in diya, komi a y'a fɔ cogo min ko Mali laban mɔgɔw bɛna n sɛgɛrɛ. Ala k'o kɛ. An kana taa mɔgɔ fɛ, mɔgɔw de ka na an fana fɛ ka na nafolo ɲini yan. An ka jamana ka sabata kɔnɔ, sisotew ka wuli. Maliyɛnw tora ji kɔnɔ, marafa kisɛ donn'u la, u kɔnɔw farala, tasumaw donn'u la k'u jani. An bɛ Ala deli, Ala ka maliyɛnw bɔ o la, ka jamana diya, ka feere, ka yiriwa, ka dun ka fa ni balo cogo ɲuman. Ala k'o sabata ɲini jamana kɔnɔ. Ayiwa, n balimaw, n'an ye tawhidi ta fana ka fara sababuw kan, n'an ye tawhidi ta fana, ni jamana in ye tawhidi ta hakika, u bɛ hari a bɛɛ ma se ka ta dɛ, mais dawa kɛra jamana in mɔgɔ caman ye tawhidi ta ka ciden ka sunna faamu, an ya baara kɛ n'a la faamu sarafu sari, a bɛ diya koyi. Ka fara u ka yɛrɛ jija kan, a bɛ diya dɛ. Faamaw bɛ yɛrɛ jija min na, dɔnnikɛbagaw fana ka cɛsiri dɛ. Olu bɛ moyen bɛɛ la jamana ka diya n'u diya sababu ye, diina sababu min fana bɛ jamana diya, komi Saudiya diyara Muhammadu bin Abdul Wahab ani Muhammadu bin Suudu bolo la cogo min ni tawhidi ye. A fana ka jɔ, a ka weleli kɛ ka taa tawhidi ka fara nin sababu kan, la Allah an fana na bɔ gɛlɛya ni degun na. Ala k'o ka ɲɛ ya Rabbi.